Ala libaga cɛni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina nabanda ye sanga ni wagati mali kɔnɔ ni mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye aw ka bisimila aw ka émission mali kɛnɛ kan plateau des stars ne y'o de fɔ ye tant que anw bɛ yan aw ka lafiya de kama aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye bi ta in tɛna nɔgɔya bi an n'an ka glaja denmisɛnnin dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo ayi ne yɛrɛ kɔni tɛ kuma sɔnni bɛna kuma di a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye mais avant ça an bɛna foli lase an libaga dɔw ma minnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina u b'an lajɛ a dɔw bɛ yan nɔ i n'a fɔ a dɔw bɛ mali kɔ kan cogo min na an b'u fo dan tɛ foli min na donc an b'an ka foli belebeleba bɛ se bakari sangare yɔrɔ la n'o mana bɔ yen nɔ ka foli ni tanuni belebeleba lase fɛnɛ idrissa samake ma an b'a ɲinɛ banja danbele fɛnɛ kɔ an ka foli bɛ ka umar konate depuis Gambie ale ni alex kobiba sakɔ depuis la France u b'an lajɛ wa an b'u fo dan tɛ foli min na u kana décourager u ka nayi toujours donc an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo o la an b'a fɔ ye toujours restez connectés sur Mali Kunnafoni TV donc tɛna kuma janya an bɛna kuma di an ka invité ma voilà chef ouais ko bɛ cogo di ouais ça va kan jumɛn de b'i da non zéro yɛrɛ dun i b'a kan ouais bon lazy o ye glajɔ ouais awɔ ko ka kalan dɛ bluff t'a la dɛ yeah n y'a dɔn e yɛrɛ dalamanin tɛ bi parce que ko don o don dalamanba de don RB en gogorolen RB c'est bon yeah oh d'accord sisan an b'a fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye bon ne tɔgɔ ye Abdoulaye Soare d'accord et que Soare Gladja le rappeur indépendant Mali rap système tiki ah oh d'accord comme il y a Soare ouais mais Soare est maraka yɛrɛ ouais maraka don ayi marakaw ɲɛ yɛlɛnna yeah maraka fɔ rapu siyata la d'accord faamuyali sɔrɔla o la d'accord sans Soare an bɛ fɛ k'a dɔn ouais i ka niveau d'étude n'a sɔrɔ i bɛ école de la walima n'o ko bɛ cogo min na ouais bon n bɛ école la deuxième année anglais kabala oh d'accord faamuyali sɔrɔla o la voilà Soare ouais e yɛrɛ sɔrɔ dɔn rapu in kɔnɔna yɛrɛ la cogo di bon ne kun bɛ publication kɛ n kun bɛ Ibaba ni ka publication kɛ n kun bɛ Papson ka publication kɛ bon n kun bɛ Korola Diva ka publication kɛ en un mot n kun bɛ publication kɛ quoi bon n ye n to domaine kɔnɔ ka sɔrɔ ka musique kɛ quoi et ma n kun ye Ibaba ni ka publicateur ba de jusqu'à présent a ma tiɲɛ quoi hali bi gere do quoi hali bi n bɛ gere na hali bi quoi et ma donc n'i y'a jate ni ye faamuyali sɔrɔ i ka kuma in na i bɛ fɛ k'a fɔ avant k'i lancer rap in na i tun bɛ charge de com sur les réseaux sociaux voilà i tun bɛ Ibaba ni ka fɛnw de poster tout à fait a ka vidéo ni o bɛ fɛn minnu bila quoi a ka information voilà mais e y'i to de la rap in nana diya e fɛnɛ y'i lancer a kɔnɔna la ouais mais toujours i bɛ ka publication fɛnɛ kɛ ou bien bon n bɛ k'a kɛ c'est obligatoire parce que hali gara ninnu Iba ninnu u yɛrɛ bɛ publication kɛ o a tɛ empêcher ka publication kɛ dɛ mais i kun bɛ min kɛ mɔgɔw ta la i tɛ se k'a fɔ k'i b'o bɛɛ kɛ tuguni i bɛ min kɛ mɔgɔw ta la i b'o bɛɛ k'i yɛrɛ ta la donc sani k'i tɛgɛ den bɛɛ ɲɛsin mɔgɔ ma k'a bɛ kɛ fɛn i y'a ɲɛsin i yɛrɛ ma taga ɲɛ baba la quoi d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la yala sisan nɔ an bɛ se ka kuma i ka rapu kan dɔɔni ok bon an bɛ fɛ ka dɔn Soare yɛrɛ bɛ style jumɛn de kɛ parce que généralement rap style ka ca ouais voilà e yɛrɛ ka style ye jumɛn de en fait bon ne bɛ dancehall kɛ n bɛ afro pop kɛ bon ninnu ne ne ka style ye ten d'accord o fana faamuyara awɔ sisan nɔ an bɛ se ka dɔn projet jumɛn bɛ Soare yɛrɛ bolo bon pour le moment n ka son dɔw bɛ yen nɔ n kan k'olu bila quoi n ka son 3 bɔra d'accord comme n taar'u yira Iba la o donna yɛrɛ a yɛrɛ y'u lamɛn parce que n tɛ son bila ni ma taa yira la quoi o ye grand frère ya ni fɛnw tagabolo ye tu vois donc olu son ninnu kan k'olu bila en même temps featuringiw bɛ n bolo tel que ni Young Bari kan ka dɔ kɛ ale ni Madolbi bon n b'olu kow kursi la fɔlɔ quoi d'accord voilà comme déjà Iba wan tɔgɔ nana kuma la ouais i yɛrɛ ko k'i bɔra a fɛ yen ouais an bɛ fɛ k'a dɔn komi aw yɛrɛ bɛ glaja in kɔnɔ time glaja ouais aw rappeur denmisɛnninw a ka ca kojugu ouais an ka ca mais est ce que Iba bɛ temps yɛrɛ sɔrɔ kuma tɛ e ni a ka collaborer a k'i ka dɔnkiliw lajɛ n'a sera ka i m'a ye k'i soutenir quoi en fait est ce que Iba yɛrɛ b'o temps sɔrɔ n bɛ k'i ye ni ne yɛrɛ ma taa n ka son yira la o de bɛ digi a la
awɔ. Donc i bɛ wɔni bɛ aw ka fɛnw baara kɛcogo lajɛ aw bolo. Ouais, sans mentir. Vraiment k'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnaman don kuma ten to o tɛ quoi. A b'a la yɛrɛ yɛrɛ de. Parce que ne ka son dɔ bɔra Asiri. O son na Asiri manamana kumaw don quoi. Asiri ka jan gulɔmin kumaw ni fɛnw don quoi. Et ma ne taara son yira la. A don salon kɔnɔna falen don. Mais a y'a wili ne la don ko ne kana taa manamana son bɔ bilen kana yira ale la. O b'a yira a bɛ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi fɛ a tɛ fɛ an ka mɔgɔw tiɲɛ quoi. Est-ce que bɛ ka ye parce que son in na ne ko Asiri ka jan ka min joona. Bon a ye son in na mais son in jara mais kuma minnu bɛ son kɔnɔ o m'a diya quoi. E m'a faamu. Bon ni bi cɛ vraiment ne ye n ka style fɛnɛ falen grâce à lui. Kɔrɔkɛ ɲuman don an ka tɛgɛrɛ fa kun. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Ouais. Faamuyali sɔrɔla o la. Sisan soirée an bɛ fɛ k'a dɔn. Komi i yɛrɛ ko ko an kumara i b'a wɔni ka kow kan. An b'a dɔn aw bɛ groupe dɔ la déjà Time Gladia. Ouais. E yɛrɛ bolo Time Gladia in kɔnɔna bɛ cogo di? Bon Time Gladia y'a dan ye. A ma san ka kuma yɛrɛ. Diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'an ka organisation kɛcogo la. A bɛ n'a fɔ anw de ye Facebook yɛrɛ créé. Bɛɛ ne b'o kɔfɔ. N'aw bɛnna diɲɛ b'aw tɔgɔ fɔ. Donc an bɛnnen don yɛrɛ bɛɛ. D'accord. Mais an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i ni Koro la Diva walima Lil Iba ninnu o ni Tapshe ninnu i n'olu de la ka featuring kɛ. Bon n'u ma featuring kɛ dɛ mais an bɛ kuma fɛn bɛɛ bon featuring ko a bɛ se ka kɛ a bɛ na quoi parce que an bɛɛ bɛ famille kelen na mun b'a jira k'a fɔ ko featuring tɛ kɛ. D'accord. A bɛ se ka kɛ a bɛ na quoi mais an ma approché o fɔ fɔlɔ quoi. Mais a bɛ na j'en suis sûr a bɛ na quoi. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o ko la sisan. Voilà sisan nɔ an bɛna kuma album ko la sisan. Ouais. An bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ album de bɛ soirée Gladia bolo walima ni mixtape de don n'o ko bɛ cogo min na i bɛ se ka dɔn ni ɲɛfɔ an ye ko la. Bon mixtape tɛ n bolo album tɛ n bolo mais n bɛ se k'a bɔ dɛ. Mais déjà n y'a f'i ye cogo min ne bɛ n ka avis ɲini Iba de fɛ. Ne bɛ fɛn fɛn kɛ ne b'a ɲininka. Mixtape ninnu a tɛ n'i y'a bɔ sisan c'est-à-dire faniw filɛ nin ye hali n'i ye son 100 bɔ bi u bɛ ɲininka karisa i ma son kura bɔ sini walima sinikɛnɛ i ma son kura fɛn wɛrɛ bɔ ba e ma donc c'est comme ça donc n'i ye mixtape bɔ genre nin wagati in na a tɛ marcher quoi i ka kelen-kelen bɔ a ka base kɛ o ka fisa i ka mixtape kɛ quoi o ye ne ka hakilina ye quoi mais bɛɛ n'i ka hakilina don. Mais mixtape t'i bolo fɔlɔ i m'o ɲɛdɔn. A tɛ n bolo bon a tɛ n ka programme yɛrɛ la fɔlɔ. Mais son bɛ n bolo a bɛ mixtape bɔ mais n tɛna kɛ mixtape de ye quoi. Inspiration bɛ yen. D'accord. Ouais. Sisan Gladia soirée. Question min bɛ nalen o y'a ye e yɛrɛ bolo sisan nɔ. Awɔ. I yɛrɛ ka vision na rap in ka nɔgɔn. Bon rap ma nɔgɔn dɛ. Cogo di? I filɛ ka débat ba de lawuli. Parce que parents à côté b'a la. En même temps dans le showbiz. Négligence b'a la. E ma faamu. A ko ka ca quoi rap ma nɔgɔn dɛ ntini hali ne dɔgɔnin ko k'a bɛ rap kɛ. N b'a haramu quoi. Awɔ. Mais mun na e yɛrɛ y'a kɛ? Ouais parce que c'est le destin. E ye sira jugu fɛn fɛn na tɛmɛ i ka duwawu tɛ i ka mɔgɔ ɲɛnama ka la tɛmɛ. E ma faamu. Mais sira jugu ça veut dire que rap man ɲi dɛ. Voilà a ma nɔgɔn. Mais sira jugu comme a ka gɛlɛn sira gɛlɛman disons je voulais dire. Sira gɛlɛman. Ouais. Ah OK d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la. Ouais. An bɛ fɛ ka dɔn depuis donna rap in kɔnɔna la sisan. Ouais. I yɛrɛ gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a ko la? Bon parents ka côté la n sɛgɛnna trop. Bon hali bi a sɛgɛn mɛ n kan fɛnɛ. I m'a faamu. Parce que an ka mɔgɔw olu bɛ moriya de kɛ quoi. Moriw do bon i yɛrɛ b'a kalama n'a fɔra ko moriden bɛ ka musique kɛ. A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn quoi. A bɛ c'est-à-dire a bɛ se i ka famille kan. Fɛn bɛɛ bɛ fɔ i parents ma. I den kɛra tan a kɛra tan. Mais fo mɔgɔw k'a faamu mɔgɔ yɛrɛ t'i da kan choisi quoi. E m'a faamu. An bɛ ka rap in kɛ Ala de y'a kɛ an fɛnɛ bɛ k'a kɛ quoi. Sinon k'a fɔ an y'a laɲini k'a kɛ c'est pas ça c'est le destin. N'Ala ko i bɛ fɛn o fɛn k'i b'a kɛ quoi. D'accord faamuyali sɔrɔla o la. Awɔ. Sisan nɔ komi an kumara gɛlɛyaw kan. An bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ nɔgɔya dɔw na ni rap ye dɔw yɛlɛ i ye ni opportunité dɔw sɔrɔ k'i to a kɔnɔna la i bɛ se k'o dɔw fɛnɛ ɲɛfɔ an ye. Ouais bon rap ye ne ka fɛn caman nɔgɔya à vrai dire. I n'a fɔ jumɛn ni jumɛn? Parce que ni mɔgɔ ɲɛnamaw ye ɲɔgɔn dɔn en même temps
n kelen tɛ se ka fɛn minnu ɲɛnabɔ n b'olu ɲɛnabɔ n yɛrɛ ye bi o ka kɛ rap y'o kɛ quoi n bɛ Ala fo k'a barika da o la quoi o ye fɛnba ye. D'accord. Faamuyali sɔrɔla kuma fɛnɛ na. Donc soirée komi émission bɛna m'a ye émission ma ban ko bɛ ka nali. Sisan nɔ micro b'i bolo an bɛ fɛ i k'i voix fili sisan n'i ka dɔnkili parce que aw yɛrɛ ka teli. I m'a ye karalalalala i temps tɛ aw bolo ten kosɛbɛ donc micro b'i bolo. Ok ama sanga kuma ngo pera yenga bara ni fɛn bila la ɲɔgɔn na nju bere dolo fara nga fanu ko nga bara ko nga skise dombe na lengo de kama mbega bara zame ne te kale cetula mu me kale mena rapuli li fale cheke mete ne la kale na metame ko be fale nyuka bici bega suwe nega bena mune fa. D'accord. Ah ni style mba fi ye koroge ga style tilia kadawiri en fait quoi. Ouais parce que aya ya koroge la. Iba wana na ma soro amba se ka fɛn dɔ kɛ min bɛ surunya ta la. Sani n ka faamuyali b'a la aw fɛn fɛn bɛ team Gladiator kɔnɔ aw bɛɛ bɛ dɔnkili da ten tɔ de ya. Non i m'a ye ne ko ne bɛ denkisɔli kɛ ne yɛrɛ bɛ k'o kɛ i b'a ka jari o a denkisɔli ninnu a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ ale ka jari hali a sɔn ninnu bɛ diya ale ye parce que ni mɔgɔ tɛ k'i ka jari kɛ ten kosɛbɛ a tɛ se ka diya i ye i n'a fɔ i yɛrɛ ka jari quoi e ma bon différence bɛ ne ni tɔw cɛ parce que ne filɛ nin ye chant ka di ne ye bon souvent bɛ rap duru fɛnɛ i n'a fɔ n filɛ ka diriti minnu kɛ fɛnɛ quoi e ma. D'accord. An bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i ye concert dɔw kɛ. Ouais bon n ye concert 3 ɲɔgɔnna kɛ je pense mais ni mɔgɔ de ye 2 ninnu bɛɛ kɛ parce que ne ka rap yɛrɛ daminɛna ni concert yɛrɛ de e ma. D'accord faamuyali sɔrɔla o ko la. Voilà comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma an bɛ fɛ ka dɔn mun yɛrɛ ka di Gladiator soirée ni diɲɛ fɛn bɛɛ jumɛn de ka di. Min ka di ne i n'a fɔ cogo di. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn min ka di ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. O ye kumaba yɛrɛ. Bon o ma nɔgɔn dɛ. O ma nɔgɔn. Ni boisson dɔɔni min a bɛ na o. Allah. Ni prenna. Jumɛn de ka di e yɛrɛ Gladiator soirée ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Bon ne parents ka di ne ou bien genre i b'a suguya jumɛn ma. D'accord. Bon ne ka famille ka di ne. Ok d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la. Ouais. Mun fɛnɛ man di ye. Min man ne yan. Bon k'i yɛrɛ bonya mɔgɔ ma. E t'o kɛ. Ne t'o kɛ. Hali n'i kɛra starba ye k'i tɔgɔ bila ka taga partout dans le monde. Ayi ne t'o kɛ. E t'i yɛrɛ fisaya mɔgɔ ma. Non. Soirée i y'a fɔ émission in na dɛ. N y'a fɔ bon sini i b'a noter fɛnɛ ne de y'a fɔ. Hali ne ka c'est-à-dire bon mɔgɔ man ka kuma ka wasa quoi. Comme an bɛ plateau sanfɛ mais ne b'a dɔn ne tɛna kɛ mɔgɔ min b'o kɛ quoi. Non d'accord. Vraiment. Faamuyali sɔrɔla o kuma la. Donc soirée comme émission min na ban. Un dernier coucou pour ta famille, pour tes amis, pour tes fans. Ouais. Bon n bɛ n ka famille fo minnu sera k'an faamu. D'accord. Minnu ma se k'an faamu n ka foli b'a bɛɛ ye i m'a faamu. Bon fanu an tɛ se ka foyi kɛ ni fanu fɛnɛ tɛ n'i y'a min i bɛ dɔnkili da mɔgɔ de bɛ k'i lamɛn i m'a faamu donc an ka foli belebele b'a bolo ye bon en même temps aw ka média n'i y'a mɛn an bɛna an ka vie ɲɛfɔ dɔ de ye ɲininka i m'a faamu donc ala ka an to ɲɔgɔn ye ala ka ko taga ɲɛ ala ka laɲiniw bɛɛ sabati amina rabi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ amina. Voilà, soirée comme émission banna ka ban donc an bɛ a kuncɛ n'i ka morceau demandé dɔ fana ye micro b'i bolo. Ok ne ka miirina nɛgɛ ŋo ye miliyɔn ye ne ka fanu ka di n ye hali miliyɔn ye o de kama n bɛ ka rêve ni miliyɔn ye n'ala sɔnna papa ne b'i lahiji ni miliyɔn ye tila ka jugu bɛɛ lajɛlen sɔn ni miliyɔn f'u ka dɔn k'a fɔ ko nafa foyi de tɛ juguya la i nana diɲɛ kɔnɔ n'a ma f'i ma n'a ma k'i la se kɛ n'a ko foyi de t'i la diɲɛ kɔnɔ ta ka bɔ ye e kɔfɛ kuma lamɛn cɛ o tan tɛ yen ni ci de t'i la n tɛ de ŋ'i bɔ jate u b'a f'i ma bi k'i ye dangaden ka sɔrɔ ni wari bɛ sini kɛra duwawu den ɲɛ nka n'i bɛ cɛw ɲɛ ka ban ka ci ye baara sɔrɔ su ni tile bɛ miiri fɔ n ka miliyɔn de sɔrɔ kɛrɛfɛ kuma kɔfɛ kuma cɛ olu tɛ ne tɔɔrɔ ni ala ye ko min kɛ cɛ jɔn bɛ se k'o bali e ka juguya o tɛna ne ka tɛ ne bali ya. Voilà merci beaucoup. Ya. Voilà ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ouais.
ayiwa an lamɛnibagaw Gladia soirée de tun bɛ an bolo bi an n'a ye baro kɛ baro min kɔnɔna la ne hakili la aw ni ne an bɛɛ lajɛlen y'an ka tɔmɔta sɔrɔ a la o la an b'a fɔ aw ka mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ